Malactu filɛ dama bɛɛ lajɛlen ɲɛkuma aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan. Ala k'a fɔ logements sociaux ko min kɔni kuma tun bɛ sen na depuis février kalo tile 9 san 2022 ko yuruguyurugu kɔni yɛlɛ la kosɛbɛ. O kɔnɔna la président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye lase dɔ kɛ min b'a yira k'a fɔ ko logements sociaux ko in kɔni ko ka a ko bɛɛ lajɛlen dabila fɔlɔ. Barisa a yuruguyurugu kɔni kuma cayara kosɛbɛ. A yɛrɛ k'a fɔ ko 12 566 logements de kɔni tun kan ka di maa dɛsɛbagatɔw ma nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko a ma k'o ye barisa a yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni ye logement sɔrɔ minnu yɛrɛ mako t'a la maa dɔw y'a sɔrɔ fo sigiyɔrɔma 2 a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka primature mɔgɔw yɛrɛ kɔni fana ka somɔgɔw yɛrɛ caman y'a sɔrɔ maa minnu yɛrɛ kɔni mako yɛrɛ kɔni tun tɛ logement na a duma dabɔ o kama bɛɛ lajɛlen b'a dɔn logements sociaux kɔni dabɔla maa o kama maa minnu kɔni tɛ se ka so sɔrɔ u yɛrɛ ye u kɔni bɛ don logement kɔnɔ k'a sara dɔɔni fo k'a sɔrɔ k'a kɛ u taya ye wagati min na. O bɔlen ko laseli wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ 3e arrondissement mɔgɔw kɔni k'olu kɔni t'u ka yalayala senfɛ min kɔni ye ka u bolo da banbanciw kan olu kɔni ka commissaire n'o yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Balobo Mayiga o kɔnɔna la ko k'u to munumunu na Golomina sugu kɔni kɔnɔna la u kɔni y'u bolo da yen trafiquants de drogue mɔgɔw kɔni kan u ye maa caman minɛ u la wa k'u ka feerefɛnw kɔni fana minɛ n'o ye furakisɛw ni drogue suguya caman ye. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ k'u kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ min b'a to u bɛ se ka banbanciw kɔni minɛ maa minnu kɔni bɛ furakisɛ jugu ta k'a feere denmisɛnninw ma k'u kuma yɛlɛma a n'a ɲɔgɔnna caman o kɔnɔna la ko Jikɔrɔni Para yɛrɛ kɔni sugu kɔnɔna la fana k'u ye jateminɛli kɔni fana k'a yira k'a fɔ k'u caman de kɔni tonnen don o yɔrɔ la yen nɔ o kɔnɔna la kɔni a yira k'a fɔ k'u kɔni ye moto 7 kɔni u sera ka olu minɛ o banbanci ninnu na. 3e arrondissement policiers kɔni ko k'olu kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ sécurité yɛrɛ kɔni bɛ se ka na Mali kɔni kɔnɔna la cogo min na barisa a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali situation sécuritaire kɔni tɔ b'a la ka juguya ka taa fɛ nka olu kɔni b'u seko kɛ ko Ala ka transition taa ɲɛ. O tɛmɛnen kɔ laseli wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko Afrique kɔni dirigeants kɔni farala ɲɔgɔn kan u ni Emmanuel Macron n'o ye France président ye u tun ye janye dɔ kɛ labɛn min b'a to u bɛ se ka kuma barikali kɔni ka tagali kɔni na Mali kɔnɔna la o kɔnɔna la sujet caman kɔni fɔra yen nɔ nka RFI mɔgɔw kɔni tagalen Alassane Ouattara ɲininka n'o ye Ivoirien ka président ye o ye a yira k'a fɔ ko o ye décision ye min tɛna na africains dɛmɛ cogo si la ko précisément ko k'a daminɛ Mali Burkina Faso ani Niger ko ka fara Mali pays côtiers kɔni fana kan mais o tɛmɛnen kɔ ko n'a ma ɲɛ ko décision in kɔni nana ta ko barisa a yɛrɛ la k'a fɔ africains yɛrɛ kɔni bɛ fɛ force française kɔni ka taga ka bɔ u ka pays sahéliens kɔnɔna la ko ni ko kɔni kɛra o cogoya la ko il faut que africains kɔni ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u bɛ se ka dɔ fara u ka force armée kan cogo min na barisa a yɛrɛ k'a fɔ an ka armée kɔni affaiblilen don o de kɔni b'a to force française kɔni bɛna na an dɛmɛ o de kama force française yɛrɛ sera Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko mais n'a ma ɲɛ an kɔni ko u ka taga ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko il faut que an ka cɛsiri kosɛbɛ côté sécurité fan fɛ. O tɛmɛnen kɔ laseli laban b'an bolo ka d'aw ma o de k'a fɔ Dr Umaru Maruko aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ k'ale kɔni tun minɛlen don kan M fɛ barisa a yera enregistrement illicite dɔw kɔni senfɛ min talen don ka tɛngu an ka chef de gouvernement ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga o kɔnɔna la Dr Umaru Maruko kɔni kelen ma minɛ ani Boubacar Camara minɛ la dɔ fana bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Buba Fane olu bɛɛ lajɛlen kɔni sen bɛ nin ko in na nka o kɔnɔna la labilaliw kɔni kɛra u bɛɛ lajɛlen labila u ka procès kɔni kun fɔra ko a tun ka ɲi ka kɛ le 15 février 2022 n'o o min tɛmɛna yɛrɛ Mohamed Ali Bacili ni ale ye Dr Umaru Maruko ka avocat ye u y'a yira k'a fɔ ko olu ka dossier kɔnɔna la ko u tun ma don kelen préciser nka komi kuma ye kuma cayara u y'a yira k'a fɔ ko sisan nɔ ko u ka procès kɔni bɛna labɛn ka bɛn le 18 mai 2022 kibaruya minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye